bamanangan kunnafoli ni y'ale waati selen André ale bɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ la bi a b'i da so ni a ma ɲa denkulu ye dimanche ye an bɛ foli d'a ma k'a to kati o tɛ parce que mɔgɔ min don bɛnkɛ bɛ ka ɲɛɲini sisan o tuma b'a to bɛnkɛ ka to ɲɛɲini na fɔlɔ an k'an ka kow ɲɛnabɔ Zamedou me sɔn ka dɔ jogi Kiledu la a ko cɛnnen don dɛ sori ale yɛrɛ tun bɛ ka cité kunu samedi dimanche lundi o bɛɛ ye Tulu ta ye samedi ye Sule ta ye Sule an bɛ to kɛ Yirimajɔ dimanche ye André ta ye dimanche ye André an bɛ to kɛ Kati lundi o Segu ta ye o bɛ kɛ Sabalibugu bon tɔnɔ Sori Sise ta o don ma fɔ an ye fɔlɔ mais o bɛ kɛ Sɛbɛninkɔrɔ o bɛ kɛ Sɛbɛninkɔrɔ a bɛnna ma ne ka zamɛ ko man bon a bɛnna Ala ka don yira an na an kɔni an bɛ Tulu ta fan bɛɛ an b'a ta désordre ni ordre la an bɛ fɔ ko Ala ka denw balo Ala k'u na kan diya Etienne kunnafoli bɛ i bolo sɔgɔmada in na n b'a dɔn i bɛna na walawala bamanankan cɛ ɲuman na yanni 11h30 cɛ o tuma a kun fɔlɔ o tɛ Eko ye o ye Esor ye mun de fɔ sɔgɔmada in na an bɛ lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ bi ye alamisa octobre kalo tile 28 san 2021 ye Esor ale ka laseli o kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko bi bɛ tali kɛ warimara yɔrɔw ni olu ye bɛ tali kɛ bankuw la k'olu kɔni caman bɛ baarabila la an bɛ wagati min na i ko sisan tile baarabila kofɔlen tile 3 don n'a y'a yira k'a fɔ ko baarabila kofɔlen ko banki bɛɛ lajɛlen kɔni tɛ a la ko nka banki fan caman kɔni ko olu bɛ a la ngo nka a bɛɛ lajɛlen tɛ Esor ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to Esor ale kɔnɔna na nka sisan yira k'a fɔ da dumuni ko ta fanfɛla la n bɛ tali kɛ Japon ale kɔni ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma ni sefo wari miliyari 1 ye wasa ka se ka baloko ka se ka o nɔgɔya Mali kɔnɔna na cogo min na Esor ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Esor kɔnɔna na sisan an bɛ taa sɛnɛko ta fanfɛla la Sanusi Boyasilani ale ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa an bɛ wagati min na i ko sisan ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni ko kɔɔri sɛnɛ kɔni ko a ɲɛna Esor ale ka laseli o ye nin ye Info matin ale ye mun fɔ sɔgɔmada in na Info matin ale kumana fɛn min kan o de ye Isa Kawujimi an bɛ wagati min na i ko sisan ko ale kɔni minɛnen bɛ fintigilakaw olu kɔni fɛ Info matin laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko ni wale min kɔni kɛlen filɛ nin ye ko nin bɛ ka politiki mɔgɔw ka u lasiran kosɛbɛ Info matin ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Info matin ale kɔnɔna na sisan an bɛ taa kalanko ta fanfɛla na Info matin yira k'a fɔ ko Mali dɛmɛbagajɛkulu musakako ta fanfɛla na minnu bɛ to ka an dɛmɛ wasa kalanko bɛ se ka ɲɛ cogo min na k'u kɔni ye laɲini kɛ camancɛ fanga mɔgɔw kɔni fɛ k'u kɔni ka garanti kɔni u ma n'o ye layidu jɔnjɔn min b'a yira k'a fɔ ko kalanko ɲinanta kɔni ko a bɛ se ka kɛ i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na Info matin ale ka laseli o ye nin ye indépendant ale bɛ mun fɔ indépendant ale kumana ale fana kumana n bɛ tali kɛ banki mɔgɔw olu ka baarabila kofɔlen o kan tile 3 baarabila kofɔlen a daminɛna kunungo a yira k'a fɔ n bɛ tali kɛ sina bɛ fɔ mɔgɔw olu kɔni ye ka nin laɲini kofɔlen kɔni ni tile 3 baarabilaw ye u y'a yira k'a fɔ ko banki bɛɛ lajɛlen tɛ a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n bɛ tali kɛ BDMSA fo ka taa se BOA Mali olu tɛ a la nin fana o y'a yira k'a fɔ ko u ka gabu ko o kɔni olu dayɛlɛnnen don n'olu ye guichet automatique ye ko olu kɔni dayɛlɛnnen don client olu ye indépendant ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na nka sisan n bɛ tali kɛ l'Américain jamana kɔni ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ conseil de sécurité la ni o ye Linda Thomas Greenfield ale kɔni ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko Russie olu ka fintigilakaw kɛrɛnkɛrɛnnen la n'a fɔ min ma ko groupe Wagner ko olu kɔni ka nali Mali la ko o kɔni bɛna de lakanabaliya kɔni ko o kɔni bɛna dɔ de fara o kan an bɛ wagati min na i ko sisan Linda Thomas Greenfield ale ka laseli o ye nin ye ka bɔ indépendant ale kɔnɔna na hali bi an bɛ to indépendant ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan yira k'a fɔ dɔgɔjɔ min kɔni na a bɛ to ka kɛ Indelmanikaw olu fɛ yen nɔ dɔgɔjɔ in kɔni senfɛ a yira k'a fɔ ko maa 4 olu kɔni bɔnɛna u ni na bamanciwale kɛbaa mɔgɔw olu fɛ indépendant ale ka laseli o ye nin ye
hali bi am to indépendant ale kɔnɔna yira k'a fɔ isa kawjima ale kɔni wele no sharati la mo fa mo katimna iko 600 ko acerte ni o yɛrɛ a ka politique tɔn ye fo ka taa se parena ale ni a ka sɔrɔladonbagaw ni o y'a ka avocat olu kɔni wililen bɛ ka cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ wasa ni makofɔlen a bɛ se ka bila cogo min na ni o ye isa kawjime indépendant ale ka laseli o ye nin indicateur du renouveau ale bɛ mun fɔ sɔgɔmada in na indicateur du renouveau ale kumana metali kɛ bankiw olu ka grève kan ali an bɛ to o kɔnɔna na a yira k'a fɔ ko ni grève kofɔlen kɔni ko kilo kile ka bi n'a fɔ miliyari 10 bɔɲɔn ko jamana kɔni bɛ o kɔni de perdu ni baarabila kofɔlen o la ni o ye bankiw olu ka baarabila ye indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ye alibi am to indicateur du renouveau ale kɔnɔna yira k'a fɔ am ta hôpital du Mali ale kɔnɔna min bɛ tali kɛ olu ka sɛgɛsɛgɛli mansin min k'u bɛ n'a fɔ ma ko radiothérapie ko o baara yɔrɔ kɔni kan wagati min na i ko sisan ko a kɔni baaraw bɛ se ka kɛ a kɔnɔna na hôpital du Mali olu fɛ yen nɔ indicateur du renouveau ale ka laseli o ye nin ayiwa an bɛ hôpital du Mali baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo le challenger ale kumana fɛn min kan o de ye CEDEAO ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛnnen k'u bɛ an fɛ yen Mali la yan nɔ ni ale kɔni gɛnna cɛmancɛ fanga ɲɛma olu fɛ challenger kɔni kɛn bɛ ka ɲininkali tɛngu ko o gɛnnen kɔ ye ko yala an bɛ wagati min na i ko sisan ko tour bɛ jɔn de la o kɔni kɛn bɛ ka maa dɔw kɔni cité mitali kɛ secrétaire général des Nations Unies ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen Mali la yen nɔ ko yala o de bɛna tuguni ma ko fɔlen kɔ ko wala ou bien MINUSMA ɲɛma ko fo ka taa se Union africaine ɲɛma fo ka taa se Faransi lasigiden kɔni min fɛnɛ bɛ yan ko yala ni ma ko fɔlen ninnu olu de bɛna tuguni na wa challenger kɔni kɛn bɛ ka ɲininkali kɔni ka o tɛngu ɲininkali minnu a jaabi t'anw bolo kɔni t'anw bolo hali bi an bɛ to challenger o kɔnɔna na min tali kɛ maa min ne tɔgɔ ye ko Samba Keita ni ale inspecteur en chef de service ale y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko sinsin kɔni ka ɲi ka kɛ lakana ko de kan ko ka sabu kɛ lakanabaliya kɔni ko caman bɛ ka fara a kan ko an kɔni bɛ fɛn o fɛn la k'an ka ɲɛsin lakana o bɛ se ka sabati cogo min na Samba Keita ni ale inspecteur ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to challenger o kɔnɔna na an taa terrain bolila olu kɔni fanfɛ yira k'a fɔ laseli dɔw kɔni kun kɛra ka yira k'a fɔ ko chemin de fer ko fɛɛrɛ kɔni bɛna sɔrɔ u ka gɛlɛya la nka yira k'a fɔ an bɛ wagati min na ko sisan ko gɛlɛya dɔw kɔni donnen don baara o la challenger ale ka laseli o ye nin Soleil Hebdo ale kumana fɛn min kan ko metali kɛ conseil de sécurité o ni mɔgɔ ko olu kɔni yira k'a fɔ ko kɔni bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma camancɛ fanga o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na i n'a fɔ a laɲininen don maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min na Soleil Hebdo ale ka laseli o ye nin ye yira k'a fɔ hali bi an bɛ to Soleil Hebdo ale kɔnɔna nka sisan an bɛ taa Sikasokaw olu fɛ yen nɔ a yira k'a fɔ ko Bamanciya wale kɔni tɛmɛ wagati min na i ko sisan ko o kɔni ɲɔ bɛ ka ɲɛ Sikasokaw olu fɛnɛ fɛ yen nɔ Soleil Hebdo ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to Soleil kɔnɔna na an bɛ taa Jɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ Moti mara kɔnɔna na a yira k'a fɔ an ka donso ale ni Bamanci wale kɛba mɔgɔw kɔni olu karila ɲɔgɔn na Jɛnɛkaw olu fɛ yen nɔ Moti mara o kɔnɔna na Soleil Hebdo ale ka laseli o ye nin ye ayiwa an b'a kuncɛ ni kabako ye kabako ye mun de fɔ bi sɔgɔmada in na kabako ale kumana min tali kɛ Bamako y'an sigida sabanan na yira k'a fɔ min tali kɛ ni jugawale kɛba dɔw ni olu kɔni ye binganikɛlaw ye tɛgɛ kɔni kɛra olu dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier arrondissement mɔgɔw olu fɛ yira k'a fɔ ni ma kofɔlen ninnu kɔni tɛgɛ kɛra u la yira k'a fɔ maa saba o kɔni o ko eresileri ni kɔni n'u ko ye suyɛnni kɛ u bɛ taa fɛn minnu suyɛnna u bɛ t'o di maa min ma o maa saba minɛna ale ni moto jakarta 5 fo ka taa se pistolet 1 o ma ni wale kofɔlen kɔni ni jugawale kɛfa ninnu kɔni sera ka minɛ premier arrondissement mɔgɔw olu de fɛ kabako ale ka laseli o de nin ye hali bi an bɛ to kabako ale kɔnɔna na yira k'a fɔ ko camion kɔni yɛlɛnna sifin dɔ kɔni kan Segu sira la n'o kɔni bɔnɛna a nin na sifin kofɔlen kɔni si bɛ t'i jɔ san 37 bɔɲɔnko la kunnafolo y'a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan ko a fure kɔni bɛ Gabriel Touré mɔgɔw olu kɔni ka morgue o la kabako ale ka laseli o ye nin ye hali bi an bɛ to kabako ale kɔnɔna na a yira k'a fɔ
tali kɛ bingani wale dɔw kɔni fɛnɛ kɛra min yɛrɛ kɛra sababu ye ka maa fila kɔni bɔnɛ o nin na min tali kɛ ka butigi dɔw fɛnɛ ka olu kɔni dakari ni ka o kɔnɔfɛnw ta ale ni minan nafamaba minnu bɛ a kɔnɔ ni ka taa ni olu ye kɔni a yira ka fɔ ni baara kofɔlen ninnu kɔni kɛra sogora de ni ale bɛ bangasa ale mara la kɛra sababu ye miliyɔn 2 bɔɲɔgɔnko ka taa ni o ye ale ni butigi kɔnɔ minɛnw ka taa ni olu ye kabako ale ka laseli o ye nin hali bi an bɛ to kabako ale kɔnɔna yira k'a fɔ ko suɲɛni wale dɔ kɔni o kɔni kɛ k'u bɛ fɛ ka kɛ lafiyabugukaw olu fɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka kaburu dɔn kɔni kɛrɛfɛna na yira k'a fɔ maa fila minnu kɔni k'u b'a fɛ ka nin wale kofɔlen kɔni kɛ tɛgɛ kɔni kɛra o la ni ka taa ni u ye 5e arrondissement o la Bamako yan nɔ kabako ale ka laseli ye nin an bɛ saloli kɛ n'ale ayiwa Etienne dɔwɛrɛ tɛ yen a banna pewu o tuma an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana in kolo suma amin o tuma k'an bɛn 11h30 wagati 11h30 ɲare